ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ ale ni Ondu TV sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli dɔgɔkun kibaru min bɛna lase aw ma ni o nana bɛn bi tɛnɛ ma Septembre kalo tile 2 ka taa bila karidon na Septembre kalo tile 8 o min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite o de la i bɛna ye bi ye tɛnɛ ye Septembre kalo tile 2 ka na se karidon ma Septembre kalo tile 8 dolo jate la samiya kalo sabala tile 9 dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma ka taa bila samiya kalo sabanan tile 15 la dolo min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na o ye Mercure n'o ye burujuso wɔɔrɔnan mɔgɔw olu ka dolo o de nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na ka se ka aw ladɔnniya o b'a yira k'a fɔ samiya kalo sabanan dolo nɔrɔ barikalen don n'o ye Vierge mɔgɔw ka dolo Mercure ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu u jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ Mars kalo tile 21 na ka na bila Avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Beliw ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw Beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ lafiyaw olu bɛ aw ye hakilisigiw olu bɛ aw ye kosɛbɛ nka aw mago bɛ sɔrɔba min na ka don ka se ka wasa sɔrɔ garisɛgɛko ta fanfɛla la sumaya wale bɛ se ka don olu ko la ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ hakilisigiw olu bɛ aw ye wa ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye jamaw olu kundalen don aw kan nka jama minnu kundalen don aw kan olu ye jama fuw de jama minnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ bɛ musakaw dépenses kɛ o jama ninnu tɔgɔ la o b'a yira k'a fɔ jama minnu kundalen don aw kan olu tɛ jamaw ye minnu bɛna wasaw lase aw ma sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Avril kalo tile 21 na ka na bila Mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw Toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana ko jagoya n'o tɛ aw bɛna se ka kɛ sababu ye aw ka ko caman ɲɛtɔ la aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka olu tiɲɛ aw yɛrɛ bolo ka ko mana na aw ma cogo cogo aw ka jateminɛ ni hakili wa aw kana fɔ k'aw bɛ mɔgɔ karaba ka don aw ɲɛnada fɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛna an ladɔnniya k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw jigi bɛ sɔrɔ minnu kan sɔrɔ tɛna se ka don aw kun sɔrɔba tɛna se ka don aw kun sɔrɔ bɛna cun de ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la aw bɛ waleya kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka se ka aw ka dépense kɛtaw aw ka olu jateminɛ n'o tɛ aw mago bɛ sɔrɔba minnu na olu siraw ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Mai kalo tile 22 la ka na bila Juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka ca kojugu problème caman de ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka se ka jateminɛw kɛ ni aw ko k'aw b'a aw fanga da aw kɔkɔ da a bɛɛ la a bɛ se ka kɛ dɔgɔkun bɛ gɛlɛya aw bolo nka aw b'a jateminɛ aw yɛrɛ bɛ se ka ko minnu ɲɛnabɔ aw yɛrɛ a b'o olu ɲɛnabɔ n'o tɛ ni dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka waleyaw kɛcogoyaw ale ni aw ka jateminɛw kɛcogoyaw olu bɛ se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la wali kungow olu fana kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka kɛ jateminɛni kɛbaga ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ dontaw olu siraw ka suma ka ɲɛsin aw ma kibaruyaw a bɛna olu mɛn sɔrɔ kow la nka kibaruya ninnu ka se ka sabati i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma ni aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu bɛna na fɔ aw ye bi nka aw yɛrɛ bɛ se ka aw jigi da aw ka sɔrɔ kumabaw kan don nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ Juin kalo tile 22 la ka na bila Juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Cancerw samiya kalo fɔlɔ denw Cancerw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na Mercure ale bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o bɛ jateminɛ de ko fɔ ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu bɛ da barika ka ɲɛsin aw ma aw kana aw dalakan bila kɔfɛ aw ka wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni aw dɛsɛlen don ka
ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la. A ka ca la ni aw ye aw kumakan fara aw yɛrɛ kan, olu caman bɛna na nɔgɔya ka ɲɛsin aw ma. Nka sɔrɔ dontaw olu fana ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ min bɛ aw bolo, aw ka hakili to olu la, aw kana na se ka na olu yɛrɛkɛ. N'o tɛ n'a ye olu yɛrɛkɛ walima k'olu don dépenses la, dépenses minnu ni olu tɛna na nafa lase aw ma, dɔgɔkun bɛ taa fɔ a bɛ laban yɔrɔ minnu na, a bɛna kɛ i n'a fɔ aw ka mɔgɔw deli. Sɔrɔ fitinin min bɛ aw bolo, aw ka kun ni o ye. Aw kana fɔ ko aw bɛ koba kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nafolo la, o bɛ kɛ sababu ye aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. O de la i bɛna ye k'a fɔ aw kan ka miiri wa aw kan ka aw dalakanw k'olu fara aw yɛrɛ kan. Kumakanw olu barakalen don aw bolo, wa aw ka cikanw aw bɛ layidukan mun bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, barika bɛ don olu fana na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma Lion, denɲɔgɔnso denw, samiya kalo 2nan denw. Lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Wulikajɔw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ aw bɛ fɛ kow ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya minnu na aw bolo, gɛlɛya bɛ se ka don aw ka sira caman fɛ. Kunnafoni siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. Jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se, aw k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Bari ni fɛn min sodala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la siraba kannaw na, kamasɔrɔ ka sirabakan kasaraw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, samiya kalo 3nan denw. Viergew, aw b'aw mɔmuso ka ganforo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw dalakanw olu bɛna diya mɔgɔw ye kosɛbɛ. Aw kanunen don, aw ka wulikajɔw olu na se ka sabati. K'a d'a kan aw ye waleya ɲuman minnu kɛ wagati tɛmɛnenw na, aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ aw ka profiter, aw bɛna se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka ko la. O de la i bɛna ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ n'o ye lundi don ye, septembre kalo tile 2. Mardi don fana kalo bɛ to aw ka so kɔnɔ ale ni mercredi o min bɛ bɛn septembre kalo tile 4 ma. O b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 de kɛ aw ka so kɔnɔ. Aw ka wulikajɔ minnu balalen don ni olu dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Layidukanw olu siraw barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Kɛnɛya siraw olu sabatilen don ka ɲɛsin aw ma. Hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ. Nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Garisigɛ siraw olu barikalen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balance, samiya kawla kalo fɔlɔ denw. Balansow, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye, aw fɛlen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ i bɛna ye alamusa don o mun bɛ bɛn septembre kalo tile 5 ma, kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ. Ale ni jumadon fana o min bɛ bɛn septembre kalo tile 6 ma, kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ. O bɛ aw ka yɛlɛda ko fɔ. Mɔgɔw na hinɛ aw la ka se ka donbolo kɛ aw ye, ka sɔrɔ hali ni aw m'a laɲini aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun caman cɛyɔrɔ wagatiw ka na se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, olu de barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O la tuguni i bɛna ye Venus ale min bɛ kuma ni kanu ye, o donna aw ka so kɔnɔ juma tɛmɛnen. O bɛna to aw ka so kɔnɔ fo août kalo tile 30. I bɛna ye o wagati in kɔnɔna na aw ka kow bɛ diya mɔgɔw ye, aw kanunen bɛ kɛ kosɛbɛ. Wa aw ye fɛn minnu laɲini mɔgɔw fɛ ni aw ma se ka ɲɛ sɔrɔ olu la, aw bɛ se ka wuli olu fɛ o wagatiw kɔnɔna na. Aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman fana bɛna na ɲɛfɔ aw ye. Mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ, aw ka ɲɛ aw n'u ka ɲɔgɔn faamu. Kamasɔrɔ ni aw fariyala mɔgɔw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ, olu bɛɛ tɛ mɔgɔ jugu ye ka ɲɛsin aw ma. Olu caman bɛ se ka kɛ sababu ye ka waleya ɲumanw k'olu boloda aw ye, hakilina ɲumanw k'olu di aw ma, hakilina minnu bɛ se ka aw nafa don nataw kɔnɔna na. Aw ka profiter nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la,
kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Scorpion dibisodenw. Scorpion kawla kalo 2nan denw. Scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la dɔrɔn aw ka tile bɛ kɛ dɔgɔkun bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye kamasɔrɔ aw man ka saliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun bɛ daminɛ aw bolo ni timinandiya ye ale ni wuli ka jɔ nka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati kana se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma saliyaw ale ni farifaga walew olu bɛ se ka na don aw senkɔrɔ. N'o kɛla aw mago bɛ jaabi ɲuman mun na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye gɛlɛya bɛ se ka don olu sira kan ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ samedi k'a daminɛ samedi la ni o ye septembre kalo tile 7 ye kana se kari don ma n'o ye septembre kalo tile 8 ye dɔgɔkun laban yɔrɔ ni don 2 barikalen don ka ɲɛsin aw ma. O de la i bɛna ye k'a fɔ layidukan minnu bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka bɛn ni fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati n'o ye samedi ale ni dimanche ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye wa aw ka waleyaw olu sabati ka di ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. O de b'a yira k'a fɔ aw mago bɛ sɔrɔ minnu na aw bɛ se k'aw jigi da olu kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fana aw fana ka ko ka di mɔgɔw ye. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw. Kawla kalo 3nan denw Sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la faratima yɔrɔw la basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan garisɛgɛ siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ jateminɛw f'a ko olu banba aw ka basigi k'o kɛ tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati la n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka to ɲinini na walima aw bɛ se ka to aw ka dɔgɔkun bɛna tɛmɛ aw bolo cogoya min na aw bɛ se ka to wulikajɔ la ka se ka taa aw yɛrɛ don kunbalan na. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye bolimafɛn bolibagaw ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na siraba kannaw na aw ka hakili to aw yɛrɛ la a ka se ka to ka taa dɔɔni dɔɔni n'o tɛ ni aw ye kasara min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka taa ka aw bolo dan kosɛbɛ garisɛgɛ siraw olu ma sabati farigan siraw aw bɛ se ka sigi ni fariganw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw bɛ aw ye kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw aw tulokɔrɔ kuma duman caman bɛna na fɔ aw ye ale ni jigisigi kumaw olu caman bɛna na fɔ aw ye kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu tɛna na bɔ aw jigiya kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw kana fɔ aw b'aw ka fangaw boli mɔgɔw kan n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka jigiya siraw k'olu tiɲɛ kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la u bɛna aw dɛmɛ de u bɛna ni dɛmɛ hakilina de ye ka ɲɛsin aw ma a bɛɛ ti mɔgɔ jugu ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka f'u b'aw bila dekun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in na aw bɛ se a y'a ka wulikajɔw banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sabatilen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigisodenw Verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara kɔrɔ kelenw olu de aw bɛna se ka olu jaabi de sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ hali ni dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛ baara o baara kɛ aw ka kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye kamasɔrɔ a ka ca la don nataw kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o baara ninnu kɛli la aw bɛna tanu aw bolonɔ kɔrɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali ni ye aw kelen ye ka garisɛgɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛ tali kɛ aw ka baara kɔrɔ kelenw a ye mun kɛ ka tɛmɛ a bɛ se ka o nafa de dun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kuraw n'a y'aw jigi da olu kan cogo cogo i b'a ye sumaya bɛna don olu la ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Poisson jugusodenw Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw bɛ se a y'a ka wulikajɔ nafamaw fana kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw bɛ ko o ko la aw kana fɔ k'aw bɛ jagoyala kow ta walima k'aw b'a ka sariyaw k'olu sigi mɔgɔw kunna n'o tɛ aw ɲumankɛtɔlama o bɛ se ka ta kɛ juguman ye aw bolo jigiya siraw olu barikalen don fo aw ka jateminɛw kɛ aw ka kun ni aw yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la aw ka se k'a ɲini k'olu faamu o la
i bɛna ye aw bɛna se ka hakilina kura wɛrɛw sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na min bɛna aw nafa. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, sɔrɔ siraw aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka juguya don a ka sɔrɔko la walima ka banamini don a ka sɔrɔko la. N'o tɛ juguya t'aw ka sɔrɔ siraw kan ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ, foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka se ka aw ladɔnniya. Nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn Septembre kalo tile 2 ka taa se karidon ma Septembre kalo tile 8, o wagati kibaruya de tun ye nin ka di aw ma ka aw ladɔnniya. Halisa jiw bi kɔfɛ, an bɛ se k'an jigi da jiw kan fo ka taa se Septembre kalo tile 30 ma. An b'an jigi da jiw kan fo ka taa se nin kalo in yɛrɛ laban yɔrɔ wagatiw ma. O kɔrɔ b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la halisa. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. Aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se k'aw ka dolow dɔn, kibaruya siraw k'olu dɔn, dakan siraw k'olu dɔn, i kan ka baara nasugu minnu kɛ k'olu dɔn i ka dakan kɔnɔ, ani bana minnu bɛna na i sɔrɔ ka taa se hali i ka don duman n'i ka don gumaw, i ka couleurs, i ka taafɛnw ka se ka olu yir'i la dolo kɔnɔna na. A bɛ se k'an contacter 73 35 28 89 73 35 28 89. O la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ala ka Mali lakana, Ala ka sɔrɔdasiw lakana.